lere atakim kɛra a yirala k'a fɔ ko sema maaw taru n'u ka banabagatɔ ye Moritani ka taa u furakɛ. Dugukoloŋɔ ɲɛnamuni kama min ye Adama Sangare ko ale kɔni welelen don pôle économique la. Bafula bɛ mara la a yirala k'a fɔ ko tɔgɔsɛbɛnw daminɛra maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛna taa dɛmɛ don armée kɔni ye. Barankuna min bɔlen don ko den ko maa 12 kɔni bɛ yen nɔ ko a yera olu kɔni na. An balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye laganabaliya ye. A yirala k'a fɔ lere attaque okumu kɔnɔna la ni sema maaw ka maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni jogina ko olu taara n'u ye Moritani walasa k'u furakɛ. Kibaruya mun sera ma okumu na olu y'a yirana k'a fɔ min ye Sahara Media ye n'o ye kunnafoni yɔrɔ ye olu ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye hôpital de Bassikun ni ale bɛ Moritani ko ye maa dɔw bisimila yi tɛnɛ dɔ la septembre kalo tile 18 kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu bɛ taa min ye maa 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye wa k'u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ sema maaw fɛ yen. Hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ min ye septembre kalo tile 17 ye lere fan fɛ Mali finitigiw olu ni sema maaw kɔni kɛrɛla ɲɔgɔn na okumu kɔnɔna la finitigiw ye sɛbɛnbɔ k'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw fan fɛ a yirala k'a fɔ min ye maa 5 ye ko olu fatura maa 20 bɛ yen nɔ olu jogina wa maa 11 kɔni bɛ yen nɔ olu fana tununnen don u t'olu kibaruya kɔni dɔn. Okumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ min ye banbagatuw fanfɛla ye ko maa 7 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni su yera wa maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu kɔni jogina nka olu taara n'u ye furakɛliyɔrɔ la k'u furakɛ. Okumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye sema maaw ye ko olu ka banabagatɔw cɛ ka taa n'u ye Moritani ko ka taa a furakɛ yen yɔrɔ kɔfɛlenw na. Kibaruyaw kun y'a yira k'a fɔ ko min ye Moritani autorité maaw ye ko olu kɔni kun ma sɔn nka ko kɔfɛ u sɔnna walasa ni maa kɔfɛlen ninnu kɔni ka furakɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ lere ale ni Mali ni Moritani furancɛ k'o bɛ kilomɛtiri 70 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ wa min ye ni Mali ale ni Moritani furancɛ a yirala k'a fɔ ko Mali finitigiw ni sema maaw kɔni kun karila ɲɔgɔn na dɔgɔkun tɛmɛnen na ko okumu kɔnɔna la ko min ye Mali armée maaw ye ko u kɔni kun ye dadigi kɛ sema maaw kɔni na. Ayiwa o de senfɛ min ye sema maaw ye k'u bɔra k'a yira k'a fɔ ko bɛnkansɛbɛn min bɛ ne a bɛ fɔ o ma accord d'Alger n'o o bɛ olu ni Mali autorité kɔni cɛ ko Mali autorité maaw ye o bɛnkansɛbɛn kɔni sariyaw sɔsɔ sabula k'u taara banbagati wale ta ka ɲɛsin olu kɔni ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara filanan min b'an bolo ka da kulo kan an b'a kun ɲɛsin min ye jamana foroba nafolo kɔni ŋanamuni ye Adama Sangare ko ale kɔni welelen don pôle économique kɔni na. Ayiwa a yirala k'a fɔ kunun ko min ye Adama Sangare k'ale kɔni sen sunna Mali kɔni dugukolo kan sabula k'a kun bɛ taama la taama min kɔnɔna la n'a seginna kunun nka a seginnen ye ko min ye pôle économique ko olu maaw kɔni ye a wele ni bi ka daminɛ bi na ko ka taa bila juma la ale kɔni kɔnɔnen don nin yɔrɔ kɔfɛlen kɔni na wa a ka weleli tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a yira k'a fɔ zone aéroportuaire n'o ye Mali pankuru jigiyɔrɔ kɔni dugukolo ko ɲagaminen ye ko ale kɔni sen b'o la wa k'a kɔni ale yɛrɛ kɔni ka weleli kɔni cɛ a yirala k'a fɔ ko a baarakɛɲɔgɔn dɔw n'a olu kɔni bɛ taa maa 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn ko la ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni datugunen don ni dugukolo ko ŋanamu in kɔni ye. Adama Sangare ale kɔni an b'a yirala k'a fɔ ale ye maa min dɔnnen don kosɛbɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni fɛ ka sababu kɛ dugukolo ɲagami ye min ye san 2020 kɔnɔna ye ale kɔni kun ye wagatinin kɛ kaso kɔnɔna k'a kɛ ni dugukolo ɲagami kɔni ye nka an bɛ wagati min na ko bi ale kɔni kɔnɔnen don pôle économique kɔni na fɔlɔ nka ni min bɔra la an n'o dɔw kulo kan an ka don nata kibaruyaw kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka bɔ service n'olu ye maa ye minnu kan ka taa finitigiw dɛmɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ni wele kɔni kun bilala olu ma Bafula bɛ lamini maaw olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka tɔgɔsɛbɛ kɔni daminɛ. Ayiwa kibaruya mun sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko Bafula bɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnya la min ye Usubi Janja ye mɔgɔw kɔni ye tɔgɔsɛbɛ kɔni daminɛ baara min okumu kɔnɔna la ni olu bɛ ka dɛmɛ don an ka finitigiw ye. Ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen min ye jamanakuntigi ye olu kɔni kun ye dɛgɛrɛ fɔ k'a yira k'a fɔ ko réservice ko u mɔgɔw kɔni bɛna se o ma o ye k'a fɔ ko ka a daminɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u si bɛ taa san 18 na fo ka taa bila san 40 na ko wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma u ka na u tɔgɔ sɛbɛn walasa ka taa finitigiw kɔni dɛmɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la okumu kɔnɔna la min ye Bafula bɛ n'a lamini ye kɛrɛnkɛrɛnna Usubi Janja ko olu kɔni ye wele bila u ka duguladenw ma ko k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ m'u si bɛ taa san 18 na fo ka taa bila san 40 na k'u ka na u tɔgɔ sɛbɛn nin ko in na wa u bɛ ka kɛ min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye sabula u ye plateforme dɔ kɔni créer ni ale tɔgɔ ye soutien aux forces de sécurité maliennes o plateforme in sanfɛ ko maa n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ don an ka finitigiw ye ko i ka wuli ka i tɔgɔ sɛbɛn o plateforme na walasa i bɛ se ka taa finitigiw dɛmɛ kɛlɛ la cogo min Mali bɛ banbagati kɛlɛ min kɔnɔna la Mali bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la u ka kuma kɔnɔna la ko olu kɔni ka nin hakilina in ma bɔ dɔw la o de ye k'a fɔ n'i ye fasoden ɲuman ye n'i bɛ fɛ i ka jamana kɔni ka bɔ kɛlɛ kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka nin baara in kɔni kɛ. Kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ DENC a yirala k'a fɔ ko min ye u ka 12 ye ko o confirmera an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa kunu ko min kun ye tarata dɔ ye septembre kalo tile 19 kɔnɔna la
ko conférence de presse dɔ kɛra min ye Mali ministre min sigilen bɛ kɛnɛya kunkan ko kunna ani diɲɛ selekɛɲa ni jɛkuluba min bɛ yen nɔ no o bɛ kɛnɛya ko fɔ ni a bɛ fɔ ma OMS ko olu ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ ɲɔgɔnya min kɔnɔna la ko o bɛna maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kunnafoniya ka yira k'a fɔ ko dengue bana kɔni bɛ Mali kɔni na. Dengue bana kabini dɔgɔkunjan tɛmɛnen ye ministre min sigilen bɛ kɛnɛya kɔnɔ ale kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko a ka kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana kɔnɔ ko kabini o don o fɔ bi ko maa minnu bɛ yen nɔ ni siga kɛlen don k'a fɔ ko ni banakisɛ in kɔni bɔ olu la ko o taara maa 60 kɔni na. Sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye maa 12 ye ko o maa 12 ko olu yera dugu damadɔ de kɔni na i n'a fɔ Bamako, Kulikoro, Moti. Nka an bɛ wagati min na ko bi ko maa ni kɔni ma to a la wa u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ni bana in bɛ wagati min na fɔlɔ ko a ma juguya nka ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sigilen don walasa ka bana in kunbɛn wa u y'a fɔ ko ni bana in yɛrɛ tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko o ye soso kinda ye. O hukumu kɔnɔna la wale bilalen don bɛɛ lajɛlen ma k'an ka jɛya matarafa an ka sigidaw la. Wa kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni bana in yɛrɛ tamasire tɛ dɔ wɛrɛ ye k'o ye k'a fɔ farikalaya, kunkolodimi ani min ye kolotuguda dimi ye ko o bana in tamasire ye olu de ye. Ni bana in y'i minɛ ko a bɛ se ka tile 3 walima tile 14 kɔni bɔɲɔgɔn k'i la k'a sɔrɔ i ma da ni bana in ye. O hukumu kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi nka u y'a fɔ u ka kuma kɔnɔna la tuguni ko ladilikan minnu fɔra kabini coronavirus wagati ko maaw k'o ladilikan matarafa ko o bɛ kɛ sababu ɲuman ye walasa i tɛna se ka bana in kɔni sɔrɔ. Nka min ye maliyɛnden caman ye o kɛlen don ka wele bila an ka autorité maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min sigilen bɛ environnement ale ni jɛya kɔni kunna ko u ka fɛɛrɛ kɛ min ye an ka sigidaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako kinda caman bɛ yen nɔ ɲama b'a bɛɛ lajɛlen na ɲamabɔyɔrɔ tɛ maaw bolo ni san nana maaw bɛ wuli ka taa u ka ɲama kɔni kɛ ji la ko o hukumu kɔnɔna la o bɛ na ni bana kɔni ye k'u ka wuli ka mesure sigi sen kan walasa o waleya ninnu bɛ se ka dabila cogo min an ka sigidaw la walasa jɛya ani sanuya bɛ se ka na an ka sigida la bana in bɛ se ka taa cogoya min na. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.